Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala alhabibi albashir almustafa Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi tayyibin. An baden TV Siri Fila lajɛbaw Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, k'aw fo k'a waleɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la. Aw bisimila aw ka jɛmukan mandi sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ladamu kɛnɛ. Nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye Télé Siri Fila sanfɛ k'an ka malimatu k'u bisimila Télé Siri Fila yɛrɛ jabala la, an n'u ka baro kɛ Alahu taala ka diinɛ sanuman kan. Bi an ka maa welelen o de y'an ka seyida ye, Madame Tarawele Orokiyatu Jara, min sigiyɔrɔ bɛnnen don Masina ma, Jamiyatu Ansar Dini o laselikɛla musobaw dɔ don. An n'ale de bɛna baro kɛ bi. An b'a fɔ malimatu ma k'a k'a bisimila a ka jɛmukan kan. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko baasi? Baasi foyi t'an na, hɛrɛ kɔnɔ. Masinakaw? Tɔɔrɔ foyi t'u la yen. Kalandenw ni denbaya? Baasi foyi t'u la, hɛrɛ kɔnɔ. Sotigikɛ dun? Baasi foyi t'an na yen nɔ. Alhamdulillah. Nse. Bisimila. Alhamdulillah, an ka malimatu Madame Tarawele Seyida Orokiyatu Jara, ale ka foli kɔma seginnen, an n'a bɛna baro kɛ jɛmukan kan, jɛmukan min n'a bɛ fɔ o ma ka Ala bato ka alijinɛ sɔrɔ, ka Ala kota ye k'a to yen walasa i ka kisi jahanama ma. Alijinɛ ko ani jahanama ko, an n'a bɛna baro boli ninnu kan walasa a ka se k'an nafa, an k'an cɛsiri cogoya min na alijinɛ bɛ se ka sɔrɔ, an k'an yɛrɛ fatani ka bɔ sitanɛ ka janjuru la. Baro in kun fɔlɔ, ɲininkali fɔlɔ min bɛ a la, alijinɛ, an b'a mɛn ten, alijinɛ yɛrɛ ye mun de ye? Sayi Jalo, alhamdulilahi rabbil alamina, an b'i fo k'i barika da. Alijinɛ ye fɛn min ye, alijinɛ ye nɛɛma so de ye min labɛnlen don Ala bolo ka bila a ka jɔnw ɲɛ minnu y'u ni dingɛw bɛɛ lajɛlen to yen ni diɲɛ labɔ in na, minnu n'u jigi dalen don lahara kan. Alijinɛ ye so ye, so min ni Ala kɛlen don k'a layidu ta silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye. Wa alijinɛ ye so ye fana, silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka fɛn min ɲini, sabu Ala b'a fɔ an y'a ka kuranɛ kɔnɔ siɲɛ caman, n'i donna alijinɛ kɔnɔ, nɛɛma so don, basigi so don, kɔrɔ tɛ yen, bana tɛ yen, wa saya tɛ yen, foyi foyi tɛ yen. Mun de bɛ alijinɛ kɔnɔ? Adamaden, i ye sɛgɛn min kɛ nin diɲɛ labɔ in na, ka Ala kota kow ye k'a to yen, k'i bɛndiya kow bɛɛ lajɛlen k'a to yen nɔ, minnu sera ka u yɛrɛ kun minɛ ka bɔ sitanɛ ka janjuruw la, ka Ala ɲini k'a dɔn ko nin diɲɛnatigɛ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, an bɛndiya kow a n'a hohaho bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ, a damuw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ, i kɛlen kɔfɛ ka nafolow sɔrɔ, alijinɛ de ye o sɔrɔli ye. I kɛlen k'o bɛɛ sɔrɔ nin diɲɛnatigɛ in na, mɔgɔ minnu ye o bɛɛ ye, o bɛndiya kow bɛɛ ye k'a to yen ka lahara ɲini, Ala ko ale kɛlen don ka alijinɛ sangaya ta o tigiw de ye. O de ye alijinɛ ye. O de ye alijinɛ yɛrɛ de ye. Alijinɛ yɛrɛ de ye so ye, so min n'i donna a kɔnɔ, bana tɛ yen, kɔrɔ tɛ yen, wa saya tɛ yen. I ye sɛgɛn min kɛ nin diɲɛ labɔ in na, Ala bɛ t'o sara de k'i ye alijinɛ kɔnɔ. N y'a faamu, inshallah. Madame Tarawele. Naamu. Seyida Orokiyatu Jara. Ne bɔra ka alijinɛ yɛrɛ fɔ an ye. Mun don? Alahu taala ka bonyalanfɛn don, k'a ka jɔnw waleɲuman dɔn ni a ye. Nɛɛma don, nɛɛma min tɛ kɔtigɛ. O tuma ale yɛrɛ a bɛ di mɔgɔ ma ten wa, walima baara de bɛ maa s'a ma? Maa kan ka mun de kɛ walasa i ka alijinɛ sɔrɔ? Alhamdulilayi, Usayi Jalo. Usayi Jawara. Usayi Jawara, n b'i fo k'i barika da. Alijinɛ ye so ye, Ala t'a di mɔgɔ ma ten, sabu Ala y'a fɔ an y'a ka kuranɛ kɔnɔ ko ale Ala kɛlen don ka alijinɛ labɛn mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu y'u ni dungɔw to yen. Wa alijinɛ, Ala ko a t'a d'a ma fiyewu, a tɛ sɔrɔ fɔ an ni a n'an ka nafolo, i n'a fɔ Ala yɛrɛ b'o fɔ an y'a ka kuranɛ kɔnɔ cogo min. Fo an k'an ka nafolow bɔ k'a don diinɛ dafɛ. N'a fɔra Ala ko wulila, se min b'i ye ka n'i tɔ to a bɛɛ kɛ Ala ka diinɛ na. Wa Ala ko a bɛ alijinɛ d'an ma n'an ni a n'an ka nafolo ye. Kuma dɔw la mɔgɔ dɔ bɛ yen, o ye diinɛ in dɛmɛ ni a ka nafolo ye, mais farikolo yɛrɛ dun n'o de y'an ka Ala ko baara kɛyɔrɔw ye, wajulikɛyɔrɔ ta matarafaw ani ka taa kuluwalaw kalanw na. Nin bɛɛ lajɛlen alijinɛ ɲinini tɛ sɔrɔ nin si kɔ. I ma n'i ka nafolo bɔ k'a don a da fɛ, i yɛrɛ k'i jija i farikolo fana u ka y'a baara la. O la Ala ko alijinɛ tɛ sɔrɔ fo an ni a n'an ka nafolo. Alijinɛ ye a bɛ sɔrɔ ni ani nafolo. Ni ani nafolo. Ka Ala bato. Ka Ala bato. Ala bato ye mun ye? Ala bato ye fɛn minnu ye, Usayi Jawara, o tɛ dɔwɛrɛ ye o. Ala y'an dan k'an bila nin dugumakolo in de kan. Wa a ɲɛ b'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na. Ala ko ale ye kelen ye, jɔnw an k'a bato a kelen pewu, an kana foyi fara ale Ala kan. Mais ni mɔgɔ min i bɛ se ka boli bato koyi, mɔgɔ si ɲɛ t'i la f'i ka Ala kelen. K'a ye Ala yɛrɛ de ko an kana fila fara ale Ala kan fiyewu, an k'a bato a kelen. Ni mɔgɔ min sera ka o boli bato ye k'a to yen, i ye Ala bato. Ala ko cɛw, tilen i musow ni ɲɔgɔn cɛ, i kana dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma fiyewu ko se bɛ e ye. Sabu walidenw de don, e y'u ta ka b'u ka so ka na n'u y'i ka so. Tilenw ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ Ala subahana wa taala y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ cogoya min na, ko cɛw ka laadiliya musow ni ɲɔgɔn cɛ. Ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ k'o baara kɛ, o de ye alijinɛ ɲinini ye. Ala batoli. Ala bato bɛ n'a fɔ sisan i ka fɔcogo la. Ala taala ye maa yamaruya ni fɛn o fɛn ko k'a kɛ ɲuman na. Ko k'a kɛ ɲuman na. K'o kɛ. K'o kɛ. Ala ko ka fɛn o fɛn to yen. A ko ka fɛn o fɛn to yen. K'o to yen, o de ye Ala bato ye. O de ye Ala bato ye. Ni maa min ye o kɛ. Ni mɔgɔ min y'o kɛ, o de ye alijinɛ sɔrɔli sira ye sa. Ani ka yɔrɔ ma janya. Yali. A bɔ jahanama. Nin bɛɛ la o alijinɛ ko in, ɲinifɛn ale de ye. Awɔ. N'ale ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ. Foyi ma sɔrɔ fɔlɔ. Kuranɛ aya bɛ yen. Ala yɛrɛ kumakan na. Min bɛ an su. Ka silamɛw ka adamadenw hakili sama. Ka bila alijinɛ ɲinini kan wa. Awɔ, kuranɛ aya bɛ yen. Bisimila. Min bɛ se ka an lasiw ka kɛ alijinɛ ɲinini kan. Sabula Ala subahana wa taala y'a fɔ an y'a ka kuranɛ kɔnɔ. Ya ayuhal lezina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. O kɔrɔ? Ala ko ya aw muminu, aw minnu limaniyalen don Ala la, aw minnu ko k'a dalen don Ala la, k'a fɔ Ala de y'an dan k'an bila nin dugumakolo in kan yan. Wa siga foyi t'a la, a bɛna an bɔ nin dugumakolo in kan ka taa an dan kaburu kɔnɔ, ka tila k'an kunun ka bɔ an kaburu kɔnɔ k'an ɲininka an ka kɛlenw na. Ala ko mɔgɔ minnu limaniyala o Ala in na dɛ, an ka siran Ala ɲɛ. Ala ko ten, an ka siran ale Ala ɲɛ. Ala ɲɛ siranya dama tɛ, Ala ma d'aw ma. A ko an ka tila ka yɛlɛyɛlɛnsen ɲini min b'anw se ale Ala ma. Yɛlɛyɛlɛnsen. O yɛlɛyɛlɛnsen o tɛ dɔwɛrɛ ye o. O ye kira n'a somɔgɔw ye. I n'a fɔ kira yɛrɛ ale salatu wa salam, a b'o fɔ a ka kuma na. Ko ale Ala kira bɛna taa ka fɛn fila de to a mantonw bolo. N'o ye Ala ka kuranɛ a n'ale Muhamadu somɔgɔw. O la o de ye yɛlɛyɛlɛnsen ye min b'an se Ala ma. Sabu a ka kan silamɛ ɲuman bɛɛ ye ani mumini ɲuman bɛɛ ye. I ko i bɛ Ala ɲini k'i bɛ lahara kɔ k'i bɛ ka alijinɛ ɲini. A ka kan i k'i tulo mada nin fɛn fila fɛ n'o ye kuranɛ ani Muhamadu somɔgɔw. N'u ko n'a ye nin sira minɛ alijinɛ bɛ sɔrɔ nin sira in kan. Ni an y'o minɛ ka baara kɛ n'o ye, siga foyi t'o la, o de y'an ka alijinɛ ɲinini ye. Wa n'u ko fana n'an ma nin to, jahanama de bɛ sɔrɔ nin sira fɛ dɛ. N'an y'o fana lamɛn k'o to yen ka boli ka bɔ yen, o de y'an bolili ka bɔ tasuma fana ye. Alijinɛ ko. Alijinɛ ko. Nin de don ka fɔ. Ka fɔ silamɛ ɲuman bɛɛ ye. Ka fɔ n'an ko an bɛ alijinɛ ɲini. Alijinɛ dun tɛ sɔrɔ f'an ka yɛlɛyɛlɛnsen de ɲini min b'an se Ala yɛrɛ ma. N y'a faamu. Malimatu, Madame Traoré Seyda Rokiatou Diarra. An ka nin babu in, a kɔnɔ fɛrɛlen don. Sabu an bɛ ka babu kuma min kan, nin ye adamaden yɛrɛ dakun ye. Sabu Alahu taala ko ko ma adamadenw da foyi kosɔn fo ka ne Ala bato. Ala bato, awɔ. Ni ala bato ko sara wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen tuguni, ala kɛmɛ ka min kɛrɛnkɛrɛn k'a bila ala batobaw ye. Siga t'a la. Ala k'an niyɔrɔ ye o la. Amina rabbal. An baden TV Siri fila lajɛbaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, an y'a fɔ a ye cogo min na, nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen Télé Siri fila sanfɛ, k'an ka Seyidatu Malimatu k'u bisimila, an n'u ka baro kɛ ladamu kɛnɛ kɔnɔ diinɛ sanuma in kan. Baro bɛ fɛn dɔ sɔrɔ, ɲininkali tɛ a sɔrɔ. An ka bi maa welelen, o de ye Madame Tarawele Seyida Rokiatu Jara. A sigiyɔrɔ bɛnnen don Masina ma, Jamiyatu Ansarudin, o laselikɛla musobaw dɔ don. An n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan, baro tako filanan, o de ye ala ko n ye fɛn bɛɛ da fila fila, n'i ye alijinɛ ye, jahanama bɛ yen. I bɔra ka alijinɛ ɲɛfɔ an ye, baara min bɛ maa don a kɔnɔ ani maa kan ka wuli k'a ɲini cogo min na. Sisan jahanama, ala k'an kisi a ma, ale ye mun de ye? Ustaz Jawara, alhamdulilayi, an b'i fo k'i barika da. I ko ko jahanama ye mun ye? Jahanama de ye so ye, so min ni ala kɛlen don ka a labɛn n'a ka funu ɲɛda ye, a n'a ka dimi ɲɛda, ka bila mɔgɔw ɲɛ, mɔgɔ minnu kɛra fitiriwale u dabaa yɛrɛ ma, n'o ye ala ye. Fitiriwale? Awɔ. I n'a fɔ cogo di? Fitiriwale, i n'a fɔ ala de y'an dan k'an bila ni dugumakolo in kan. Ala b'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ, wa ma kalaktul jinna wal insa illa liyabudun. O kɔrɔ? Ala ko ma jinɛ ni adamaden da foyi kama fo an k'ale ala bato. Bon, an y'an yɛrɛ ye nin dugumakolo in kan, an b'a dɔn k'a fɔ an ma bɔ sanfɛ ka cun. Daba de b'an na. Wa o damasa in, a ko an m'an da foyi kama fo an k'ale bato. Ni mɔgɔ min nana diɲɛ na k'a kɛ o ala kota ye kun, ala ko ne y'a dan sun seli, a k'o bɛɛ kɛ ni jogo ɲuman ye. Ni mɔgɔ min nana nin diɲɛ labɔ in na, e ma se ka foyi kɛ ka bin walimusow kan, i ma se ka foyi kɛ ka taa baga walifɛnw ma ka a détourner, yɔrɔ e ma ala kɔni bato. Ala k'an kisi a ma. Jahanama de ye funuso. Funuso ani tasuma so, ala kɛlen don ka min labɛn ka bila kotabaw ɲɛ. Ala k'an kisi a ma. Ala k'an kisi a ma. Sisan ni jahanama de y'o ye, o b'a yira ko ala kotabaw de bɛ don o kɔnɔ. Ala kota yɛrɛ ye mun de ye? Ala kota ye fɛn minnu ni fɛn. Ustaz, bakuruba la, ala kota ye mun ye? Ala kota yɛrɛ ye fɛn min ye, ala ko jɔn ma n ti fɛ fɛn o fɛn ka kɛ, ni jɔn y'i tugu k'o kɛ, o de ye ala kota ye. Ala ko min ka kɛ, ala ko kɛ. Ala ko min ka to yen k'o kɛ, k'o kɛ, o de ye ala sɔsɔ ye. O de ye ala sɔsɔ ye. O tigilamaaw sara de ye jahanama ye. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Kiyama jɔ don, ala k'an kisi a ma. Bon, yali nin kuma in fɛnɛ kɔnɔ, ni maa min ko i bi ala ko la, e bi ala ta de lamɛn, mais kira ye min fɔ k'i t'o lamɛn, yali i ma kira fɛnɛ sɔsɔ wa? I ye kira fana sɔsɔ. Ni maa min ye kira sɔsɔ, o fɛnɛ bɛ jahanama ko in na. O fana bɛ jahanama ko in na. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Amina rabbal. Yali Malimatu, jahanama, an si t'a fɛ. An si t'a fɛ. Ala kana nin yɔrɔ d'an ma. Amina rabbal alamin. Est ce que o kuranɛ aya bɛ yen min bɛ adamaden fatani, ka adamaden bagabaga, adamaden kana sɔn i niyɔrɔ ka kɛ jahanama ye? Ala kuma n'an fɛ o la wa? Mɔgɔ sɔn an kana dalilu sɔrɔ an yɛrɛ kan ko kuma ma k'an fɛ. Awɔ, ala kuma n'o kan. Ala kumana kuranɛ kɔnɔ, masaba in min y'an dan, ala ko kuranɛ kɔnɔ, ya ayuhal lezina amanu ku anfusakum wa ahalikum naran. O kɔrɔ? Ila akiril aya. O kɔrɔ? Ala ko ya aw mɔgɔ minnu limaniyara ala la, aw minnu ko a bɛ ala fɛ, a y'a yɛrɛ kun kisi, a k'a yɛrɛ kun tanga. O dama tɛ, a ka tila k'a ka denbaya fana kisi, n'o y'a ka mara ye. Sabu mɔgɔ caman bɛ nin ala ko in na bi, e jijalen don su ani tile, tɔnsigiyɔrɔ taw tɛ foyi kɔ, a wari sara wa a si tɛ foyi kɔ, mais n'e ɲinɛn'i ka mara kɔ, n'o y'i muso ani denw ye. Mɔgɔ si dun tɛ yen nɔ ko e bɛ hɛrɛ kanu ni i yɛrɛ bakun ye k'i ka denbaya fana to yen. Ala ko wa n'an ko an dalen don ale ala la, an k'an yɛrɛ kun kisi, o kɔfɛ an ka tila k'an ka denbaya fana kisi ka bɔ tasuma in ma. Sabu anw mana an yɛrɛ kisi nin diɲɛlabɔ in na cogo cogo, ala b'o de fɔ an y'a ka kuranɛ kɔnɔ ko lahara jɔ don, maralikɛbaa si tɛ siratu tigɛ Hali n'a sɔrɔ e y'i ka alabato kɛ k'a ɲɛ, ka sunw kɛ k'a ɲɛ, ka jakaw kɛ k'a ɲɛ, ka Ala ka diinɛ baara i n'a fɔ Ala subahana wa taala yɛrɛ mako b'a la cogo min, n'i m'i mako don i ka denbaya la, a bɛ n'a fɔ i ye baara fu de kɛ. Ka nin kuranɛ aya in bi o de nin kuranɛ aya in b'o de jira. Allahu akbar. Sabu Ala ko i tɛ siratu tigɛ fiyewu f'ale k'i jɔ k'i ɲininka i ka mara ninnu i y'a kɛ cogo di. I yɛrɛ kun bɛ sira min kan n'o ye ne Ala ka sira ye, i y'u bila o kan a dari i ka denbaya janfa de. O la nin kuranɛ aya in de ye kuranɛ aya ye min bɛ kuma an fɛ, anw silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ, an ka hakili to an yɛrɛ la, an ko an b'a Ala de fɛ, an ni na diyagoya tɛ o. A ka kan mɔgɔ ko i bɛ fɛn min fɛ, n'i ka denbaya kɔni makari b'i la, i man k'i kɔ don ka taa ka olu to yen nɔ. N'o tɛ lahara a bɛ kɛ janfa ye i n'i ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ. I ka nin babu in kɔnɔ, o bɛ n'a fɔ ni maa min ko k'e b'i yɛrɛkun de kisi cogo i yɛrɛkun de kisi cogo ka denbaya kɔ, awɔ, i ma baara kɛ, i ma baara kɛ. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Amina yarabbal alamin. Seyida. Naam. An ka baro in y'a f'i ye cogo min na, baro fɛrɛlen don. Kiniyanfan, numanyanfan. An kumana fɔlɔ min kan, o de ye kiniyanfan ye. Ala ka nin yɔrɔ d'an ma o kɔnɔ, n'o ye alijinɛ ye. Ale de ye ɲinifɛn ye, maa kan k'ale de ɲini. Ka d'a kan, i ko ale bi sɔrɔ ni maa min sera k'a ni dungo kɛlɛ, k'a Ala bato, k'a Ala bato, k'a ni dungo kɛlɛ, a bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Siga t'a la. Numanyanfan in, Ala k'an kisi a ma, Ala kana nin yɔrɔ d'a ma kɔnɔ. I ko o fana ye funuso ye, Ala ye min d'a ka funu na, maa bɛ don a kɔnɔ ni maa min ye Ala sɔsɔ. Ala sɔsɔ, awɔ. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Yali nin kuma in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o, welekan jumɛn b'e bolo ka se diɲɛ maa ma, walima kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se maa min yɛrɛ ye silamɛya kanu ka k'a ka ɲinifɛn ye, i b'an lasu ni welekan jumɛn ye walasa an ka se ka alijinɛ sɔrɔ, i b'an lafatani ni welekan jumɛn ye walasa an ka kisi ka bɔ jahanama ma. Alhamdulilayi, Ustaz Jawara, an b'i fo k'i barikada. Welekan min bɛ ne bolo ka an baden alisilamɛw bɛɛ lajɛlen wele ka na alijinɛ ɲinini ma, ɲini ka kɔn o ɲɛ, an b'an ka tele baarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. Welekan min bɛ ne bolo, o de ye n'an ko an mako bɛ Ala la, ko an bɛ ka lahara ɲini, ko an bɛ girin ka jɔra alijinɛ ɲinini de kama, ne bɛ min fɔ an baden alisilamɛw ye, hali sisan an k'an janto an yɛrɛ la. Ni Ala ko diinɛ in, an kana sɔn fiyewu a ka kɛ dala kuma dama ye k'a sɔrɔ dusukun tɛ. Sabula Ala subahana wa taala b'o fɔ an ye ko fɛnw bɛna taa bange, fɛn minnu bɛ dusukun na alikiyama jɔ don. O la ni mɔgɔ min yera alisilamɛw cɛra bi, ka i ka diɲɛlabɔ bɛɛ lajɛlen kɛ, ka don jamakulu cɛra, k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ k'o kɔnɔ, ja e yɛrɛ t'o jamakulu fɛ, e bɛ taa wele cogo di alikiyama jɔ don? Wa Ala de bɛ adamadenw dusukun dɔn ka sago an yɛrɛbakun kan. An bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka finiw kɛ k'an muruku, su ni tile an bɛ nin diinɛ in girin ka jɔ la, mais mɔgɔ min ta ye dusukun ye, min bɛ ka lahara ɲini, Ala de b'o dɔn an cɛ la. O la weledakan min bɛ ne bolo ka lase an badenw ma, k'a fɔ hali bilen an ka alijinɛ ɲini n'an ni a n'an ka nafolo ye, a tɛ sɔrɔ o de kɔ abada lezi. Ladilikan jumɛn fana b'i bolo ka se k'an kisi ka bɔ Ala kota ma, i bɛ ladilikan jumɛn d'an ma o min ye jahanama sɔrɔ sira ye? Alhamdulilayi, ladilikan min bɛ ne bolo ka lase an badenw ma, k'an yɛrɛ kisi ka bɔ Ala kota ma, o de ye hali bilen an k'an janto an yɛrɛ la. Adamaden, i ko i bɛ fɛn o fɛn na, a ka kan i k'o ɲini k'o dɔn. Ala kumana an ye kuranɛ kɔnɔ, Mamadu ka hadisaw fɔra. Ala ko min man d'a ye dɔrɔn, o ye k'o to yen. Sabu Ala ko n'an b'ale Ala fɛ dɔrɔn, an lemaniyalen kɔfɛ Ala la, i tilen, silamɛya banna o yɔrɔ la. Inshallah taala. I n'a faamu. Nɔnɔtigiw, komi tele yɛrɛ baara ye waati la kow ye, ni Ala sɔnna ma, kuma kuncɛ kuma la ani folikan na, i bɛ se ka o lase alisilamɛw ma. Awɔ, alhamdulilayi. Sayi Jawara, an bɛ yɛrɛ fo k'i barika da, ka tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa tulo b'an na nin waati in na, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barika da. O la an mana sigi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, An tɛ ɲinɛ fiyewu ka foli ta ka lase an dajuru sabama ma a n'a nujuru samaba, n'o ye Seyidi Sirifu Usumani Madani Hayidara ye. Karamɔgɔ min kɛra sababu ye anw musow ka sigi bi k'an bɛ Ala ka diinɛ lase diɲɛ kɔnɔ, karamɔgɔ min kɛra o sababu ye, karamɔgɔ min n'a makarila Ala ka jɔnw bɛɛ lajɛlen na, a ka ŋaniya de ye ani jɔn o jɔn bɛnna tile kɔnɔ a ka se k'i ladon alijinɛ na. Ala ka nɔgɔya. An bɛ foli lase karamɔgɔkɛ in ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, ka tila ka foli lase an baw ma, n'o ye tanti Jaratu Tunkara a n'a a ka a dɔgɔninw ye, ani Sirifila famille bɛɛ lajɛlen, olu minnu ye wulikajɔ kɛ nin ko in na, an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amina Alahu taala. Awa ani baraji Seyida. Alhamdulilahi rabbil alamin. An baden TV Sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na, k'a fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye Télé Sirifila sanfɛ. Tuma dɔ la k'an ka malimatubaw k'u bisimila, an n'u ka baro kɛ Alahu taala ka diinɛ sanuman kan. An ka bi maa welelen o de tun ye Madame Tarawele Seyida Orokiyatu Jara, min sigiyɔrɔ bɛnnen don Masina ma, Jamiyatu Ansar Dini kɔnɔ, laselikɛla musoba don. An bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ko a ye dɔnniya min da an ma, Ala k'an nafa ni a ye. Ale yɛrɛ y'a bɔ dɔnni min na, Ala kana dɔnni ban. Farikolo min y'a di, Ala kana o jeni. A lamɛnna an minnu fɛ ani a lajɛra an minnu fɛ, Ala k'a to a k'an nafa diɲɛ ani lahara. Shukran lakum. Ala ka tanga kɔnɔ. Amina rabbal alamin.